tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa ka kunnafoni jɛlen ka d'aw ma an ba o fo kuma bɛɛ ka tila ka segin k'a fo an tɛ segin a foli la adamaden bi fa kunnafoni sɔrɔ cogo ɲuman kama ni a jɛlen don ni kunnafoni ɲɛnaman don ka sɔrɔ a ma fɛn bila a da an ka taa o laban ye boli ye n'i y'a mɛn k'an ka taa ko nin yɔrɔ la segati min na o de ye kunta de jara bamananw b'a fɔ tuguni ka kuma na k'a fɔ ko I donnen don ni turu kelen min ye n'i y'o di ka bɔ yen I bɛ kɛ dɔnbaga lafili ye an ka turu kelen min dan donnen don o de kunnafoni jɛlen ɲuman ɲini k'a di aw ma bi kunnafoni kɛnɛ kan an bɛ taa hali sisan an ka jamanaba in kɔnɔ n'o y'an ka fasoba Maliba ye avion présidentiel e ko ko o jaabiw ma bɔ ka bin sa wa a ko kɔni banna pewu n'i y'a ta k'a lajɛ madame Fili Buare ale kɔni san 10 o dira ma k'a k'o kɛ kaso la san 10 in kɔnɔ a ye san damadama dɔ kɛ o fana kɔfɛ k'a ɲini ko 60,000 jate k'a ka a sara jamana ye o fana kɔfɛ maa caman bɛ yen olu kɔni ka jugement kɛra k'u to Mali ko kan olu bɛɛ lajɛlen kɔnɛna an ka justice fɛ I n'a fɔ Ben Barka o n'a ɲɔgɔnna 2 3 jate o fana kɔfɛ an ka jamana in kɔnɔ maaw dɔ bɛ yen olu ka akitimandaw ye ka tigɛ bɔ ka na justice ka tigɛ bɔ ka na o kɔni balile maa caman na n'o ye Mamadu Kamara ani a bɛ fɔ cɛ min ma ko Général Darabo ni maa ninnu kɔni bilalen kɔni a ye maa caman hakili bila wɔsi la dɔɔni o kɔfɛ Sumailu Bubai Mayiga ale kɔni ye maa ye maa min ni a taɲana nin ko in na kaso la a jirala k'a fɔ k'a ka avoir n'o y'a ka sɔrɔ ye k'o tɛna saisie o fana maa caman ga a kamana na dɔw ye ɲininkali kɛ ko mun n'o kɛra jamana in kɔnɔ halisa k'a hakili jigin k'a fɔ ko avion présidentiel kɔni ni équipement militaire a ko kɔni n'a kuncɛlen de vraiment Mali justice bi fɔ sabula maa si kun ma sigi n'a ye ko nin ko in bɛ kɛ nin kɛcogo in na a kɛra maa caman ɲɛna ko nin bɛna to san 10 jugement la k'a tɛ ban a kɔni kungo n'a ɲɛɲɛ a bɛɛ lajɛlen dara malidenw tulo kan kunu I n'a fɔ mardi don tubabukalo tile 8 a ko bɛ banna pewu maa minnu jo t'a la u yera maa minnu jo b'a la u yera maa minnu ye condamné u yera madame Fili Buare madame Sissoko Fili Buare fo ka taa a fara colonel major Nuhu Dabitawo ninnu kɔni de condamné nin ko in na san 7 Dabitawo ta kɛra o ye Fili ta kɛra san 10 ye ka tila k'a fɔ ko Dabitawo ka 100,000 sara Fili kɔni ko ka 60,000 jate k'o di san 10 kaso n'an bɔra o la halisa an ka fasoba Maliba an bɛ t'o kɔnɔ avion présidentiel kɔni I n'a fɔ maa damadama dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni kɛra maaw ye maa minnu bɛ sɔn fewu u ka ye kɛnɛ kan précisément n'o ye jugement in kɛnɛ kan o de kɛra sababu ye sababu min y'a to ni maa ninnu kɔni olu ka jugement kɔni kɛra ka sɔrɔ u tɛ Mali kɔnɔ wa u kɔni condamné na koyi wa jamana justice y'a jira k'a fɔ ko olu ka faamuyali kɔni ye min ye o de ye I n'a fɔ a kunnafoni kungun n'a ɲɛɲɛ k'o bɛ se ka di cogo min na ko kɔni k'olu b'a wuli ka jɔ ni baaraw kɔni bɛɛ kɛ min bɛ se ka to ka kunnafoni jɛlen kɔni k'o bɛ se ka di fasodenw ma n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ cɛ min ma ko Musafu Ben Barka ale kɔni ye maa ye maa min ni a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min ni ale ka nin wuli ka ale ka ko la nin kɔni maa caman kɔni sɛgɛlen bɛna ye k'a fɔ ko a kɔni k'a bɛ sɔn précisément ka to nin ko in na sabula ko maa dɔ maa min n'a ma sɔn ka na fewu ka na justice lamɛn donc a kɛra maa ye maa min ni a galera kosɛbɛ ale yɔrɔ sabula maa si kun ma sigi n'a ye k'a fɔ ko a bɛ se ka bɔ a la wa a dun ma bɔ a la koyi n'i y'a ta k'a lajɛ ale ni a ɲɔgɔnna I n'a fɔ maa 2 précisément maa minnu ye maaw ye maa minnu ma sɔn fewu ka na u yɛrɛ tɔgɔ di opérateur économique dɔ yɛrɛ b'a la olu fana condamné nin ko in na sabula u fana ma sɔn ka na u tɔgɔ di nin ko in na wa n'i y'a ko ta k'a lajɛ maa minnu ye Musafu Ben Barka Sidi Mohamed Kanyasi olu kɔni ye maaw ye maa minnu
ni u ma sɔn ka na mɛn u tɔgɔ kɔni kun bɛ ko in na wa u kɔndɛnana ko a jirala jamana justice fɛ k'a fɔ k'u kan ka i n'a fɔ u kan ka kaso kɛ hali n'a sɔrɔ u ti jamana in kɔnɔ justice n'a ko ɲini k'a ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a da kɛnɛ kan. Halisa n'an bɔra ni jugement ko in na n'o ye avion présidentiel ko in an bɛ n'an ka jamana in kɔnɔ an bɛ taa Congo précisément a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko précisément a bɛ fɔ min ma ko climat n'o o de y'an ka jamana in kɔnɔ aw b'a dɔn salon gɛlɛyaw kɛra ka ɲɛsin maaw ma samiya fɛ o de kama comité inter de gestion de crise et catastrophe o kɔni sigira sen kan depuis salon o bɛ baaraw la su ni tile u kɔni y'u ka sigili laban dɔ kɛ sigili min kɛra jeudi 3 juillet dernier n'i y'a ta k'a lajɛ o sigili hukumu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko ɲinan ko gɛlɛya caman bɛ se ka se i n'a fɔ jamana in ma tuguni jiko ani i n'a fɔ fiɲɛ bilen o caman kɔni bɛ sɔn ka wuli jamana in kɔnɔ wa u y'a jira fana k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ min bɛ se ka to a ko kɔni bɛ se ka dan sira la a kana na kɛ sayaw ni fɛn wɛrɛw ye fo ka taa fɔ a kana na kɛ ji caman dɔnni ye maaw ka so salon ta min kɛra o ɲagana kana se ka kɛ ɲina o de kama u kɔni bɛ wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to o baaraw kɔni a bɛ sigi sen kan wa u cɛsirilen nɔ min bɛ se ka to jamanadenw bɛ kisi malidenw u bɛ kisi n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka fasoba maliba a kɔnɔna na an bɛ taa précisément a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko les services administratifs du district de Bamako olu kɔni ye i n'a fɔ o hakilina kɔni u y'a dan kanama ka ban a bɛ fɔ maa minnu ni u kan ka taa précisément a bɛ fɔ minnu ma ko retraite la ni sɛgɛ lafiya bɔ n'olu kan ka taa o la n'o o ye retraite ye i kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ 2026 o 1er janvier a man ka minnu sɔrɔ baara la kɔni ni olu kan ka taa le 31 décembre o maa ninnu kɔni ne ta k'a lajɛ o maa ka ca kosɛbɛ an ka fasoba maliba in kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ o maa ninnu kɔni u bɛ se ka taa fo maa 200 ani maa 46 la n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fɛn minnu ma précisément ko document minnu bɛ taa 21 page la a kɔni détaillé ba a kɔnɔna na ni maa ninnu u kan ka taa u bɛ catégorie minnu kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen détaillé bɛ nin ko in kɔnɔ o de la a bɛ fɔ minnu ma ko catégorie A olu kɔni ye maa 60 ani maa 5 ye minnu ye catégorie B1 maa 60 ani maa 1 minnu ye catégorie B2 maa 60 ani maa 2 minnu fana bɛ yen nɔ sa ko olu ni maa ninnu kɔni o de kun bɛ nin ko in kɔnɔ précisément catégorie A ani catégorie B1 ani catégorie B2 olu de kun bɛ nin kɔnɔ n'ala sɔnna ma le 31 décembre ni maa ninnu kɔni bɛ o kasa n'o kosaw cɛ ka bɔ Mali fonctionnariat la o bɛ taa sigi so ou bien n'u kan ka baara wɛrɛw min kɛ u ka sɛnɛkɛyɔrɔ la n'o ye u ka foro ye u bɛ taa yen nɔ ka taa u ka sɛnɛw ninnu kɛ yen nɔ. n'an bɔra yen an bɛ to an ka fasoba maliba kɔnɔ an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ taa précisément an ka kɛrɛfɛ jamana dɔ la n'o ye Burkina Faso ye AES jamana don n'i y'a ta k'a lajɛ l'UEMOA n'a bɛ fɔ a ma ko Union économique monétaire ouest africaine n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni ka wulikajɔ n'u ka baara kɔnɔna na u b'a ye waati o waati u bɛ falaliw kɛ ɲɛmaya yɔrɔ ka taa a fara hali minisiriw kunda ani ɲɛmaabaw n'o ye président kunda n'i y'a ta k'a lajɛ ni ɲɛmɔgɔya in kɔni a kan ka na di Mali kɛrɛfɛ jamana tari jamana Burkina Faso ma mais ko in kɔni gɛlɛyalen don o ni Alassane Dramane Ouattara ani ɲɔgɔn cɛ sabula Alassane kɔni y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ Burkinakaw fɛ yen n'o ye terrorisme ye ko donc ɲɛmaya kɔni ko o man ka di Burkina Faso ma fasoba Maliba ani Niger u kɔni y'u cɛsiri k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko olu kɔni bɛ UEMOA la halisa ko foyi t'a to nin ko in a ɲɛmaya kɔni ka na di Burkina Faso ma capitaine Ibrahim Traoré n'ale ye Burkina ɲɛmaa ye bi ale ko ɲɛt k'a ti kɛ ni Burkina kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na a bɛ jɔ o la min bɛ se ka to a jɔyɔrɔ kɔni o bɛ da a ma maa si tɛna se ka suɲɛ a la o de kama Alassane Dramane Ouattara ma da o ma tuguni ko a ko n'i ye tiɲɛ wɛrɛw ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko
Burkina ni Niger ni Mali u ye AES créé kɔni u y'u sen bɔ CEDEAO ko la ko o fana kan ka kɛ sababu ye min b'a to ko Burkina kɔni man ka sen ka ni ɲɔgɔn ye ba in kɔni ka a ɲɛmaya ta wa capitaine Ibrahim Traoré ko hali sisan ɲɛt a tɛ kɛ koyi n'a ma ɲɛ olu b'a la u kɔni jɔyɔrɔ kɔni donnen don a la n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ba fila bɛ yen n'o o de ye Togo ani Benin olu kɔni bɛ ka solution ɲini min bɛ se ka to nin ko in bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o de la olu ko Alassane Dramane Ouattara k'ale ka to conférence des chefs d'État au président la ko Burkina Faso kɔni a ka présidence du conseil des ministres o ka segin a ma mais Abidjan fana de ko fana tɛ kɛ koyi ko o tɛ kɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ka maaw ye ko o tɛ kɛ fewu ko nin ko in kɔni ko a bɛ bɔ Burkina ka bolo ka di mais Burkina bɛw Maliyɛnw fo ka taa fara Nigériens kan olu ko ɲɛ tɛ ko o tɛ kɛ koyi ko ye moi ko in k'a bɛ ɲɛnabɔ de k'a bɛ to olu ta la de ni min ka kan ni min ye a bɛ to o ta la. n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka fasoba Maliba kɔnɔna na précisément an bɛ taa i n'a fɔ yɔrɔ la yɔrɔ min ye Kayi ye n'i ye Kayi ta k'a lajɛ an ka gouverneur belebeleba min bɛ yen n'o de ye tɔgɔ ye ko général de brigade Musa Sumare ale kɔni ye maa ye maa min n'a ye wele bila a ka i n'a fɔ marabaw ma a bɛ minnu mara n'a bɛ fɔ olu ma ko les habitants de Kayi a y'u fara ɲɔgɔn kan bi le 9 mercredi 9 juillet 2025 min bɛ se ka to u bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma kunnafoni min ni a sɔrɔla précisément fɛn min ni Burkina plutôt ni terroriste jugu ye gɛlɛya min ta ka ɲɛsin Kayikaw ma i n'a fɔ le 1er juillet n'a a kɛra an ka jamana in kɔnɔna na n'a a kun kɛlɛra kosɛbɛ Kayikaw fɛ yen nɔ yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ gouverneur général de brigade Musa Sumare a kɔni ye foli kan ta ka ɲɛsin population ma ka foli kan ta ka ɲɛsin armée ma ka foli kan ta ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka ɲɛsin jamana kalanbaw ma ka tila ka ɲɛsin jamana kodɔnnabaw ma ka foli ta ka ɲɛsin jamana n'a fɔ dɔnnibaw ma k'a ɲini ko maliyɛn bɛɛ ko tigɛ ɲɔgɔn ma ko terrorisme b'a fɛ ka ko min kɛ Mali in kɔnɔ ko a tɛna kɛ bi wa a tɛna kɛ sini ko Kayi région bɛɛ b'u tigɛ ɲɔgɔn ma Kayi population bɛɛ b'u tigɛ ɲɔgɔn ma Kayi denw bɛɛ b'u tigɛ ɲɔgɔn ma ka fara Mali armée ka kunnafoni jɛlen di ko Mali population ko ka Mali finitigiw dɛmɛ surtout Kayi précisément n'u ka nafolo ani ni ye min bɛ se ka to jamana in kɔni a bɛ bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔ wa a y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ bɛ sigi sen kan min bɛ se ka to lafiya kɔni o bɛ na Kayi région na k'o ye olu ka wulikajɔ ani u ka baara ye n'i y'a ta k'a lajɛ halisa an bɛ to an ka fasoba Maliba kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaayaso n'o de ye précisément présidence ye o kɔni bɛ cɛsiri ni baaraw bɛɛ lajɛlen la o ni jamana wɛrɛw minnu bɛ se ka to u bɛ tigɛ di ɲɔgɔn ma lakanako ka sabati Mali kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na hakilinaw ani baaraw kɔni bɛ senna yɔrɔ bɛɛ la fan bɛɛ la u bɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ se ka to lafiya kɔni u bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ ni ne kun y'an ka kunnafoni ye an sera ka minnu sɔrɔ k'o da aw tulo kan bi n'Ala sɔnna ma an ni aw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sini maa min tigɛ bi caméra la ka munumunu ka réalisation kɔni kɛ o de tɔgɔ ye ko Khadijatu Ture Amadu Sala Ture kuma bara kun bɛ n bolo an bɛ kan bɛ da ɲɔgɔn ye an b'a fɔ ko a ye kan min n'Ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan wassalam. Balimakɛw n balimamuso électrominɛn de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. Hatɛ Fune Dumasi Cheikh Mamutu Traoré yele électronique a filɛ nin n'i bɔra Mɛnbugu sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre Mabile fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ Fune Dumasi o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaure ma hala kaubalo minu maujuguya
k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya